بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وافضله والصلاة والسلام على من بؤس رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أمبادين شريفلا TV لجبو أمبو فونين كأولين يوماندو كابيني مالكو غانا نافوكتاسي مالكو نافامبلا جلما كابيني على كرابا كسين نما باما أكابانيلي نيانيالي حكمو كوناي دارul salam kalanso musobaw ye kene basigi munko so konni soja anu ganyagale ko jira damamala alakira baka bangeli hukmuna sigin keru fe ka be samedi duma décembre kalot le duru samba fla ani mugan konnana sebeni ngoro secteur 1 Traoré la ka demayala kene indatigela ni kurane kalansan mai ayemi sorula nini au kaje anko sheria ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. Kenen konna na muko baw chaman kumbe fo atase an karamugo la kawma an karamugo Sheikh Munir Drame kenen bonya kuntaleme ka di aledema falhamdulillah qur'ane kalam balen ko fe an karamugo la kaw nana kana la selta ay mi soro fanana nini au kaje ango sheria سيارك رسول الله عليه وسلم نعم ألا يرعونا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما لك ركفوك ما فناك رهنا الجن دام فين بلاجين والله أما دون ألا كراتشي من غيره
hinɛ la belebeleba ye ala ye mun fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ko ni ala ye nɛɛma min k'i ye i ka kuma fɔ o de ka di Alahu Taala ye o de kosɔn n'i sigira ka mawuludi kɛ a bɛ i n'a fɔ i ye ala waleɲuman dɔn de parce que ala de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ an b'a dɔn nɛɛma tɛ yen hinɛ tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ Alakira kan o tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ Alakira kan sallallahu alaihi wasallam wa Alakira ye mun fɔ an ɲɛna tuguni Alakira ko sallallahu alaihi wasallam la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in k'aw dɔ ti kɛ mumuni jɔn ye f'i ka kɛ ale Alakira fɛ ka tɛmɛ i fa ani ba kan ani fɛn bɛɛ lajɛlen i b'ale Alakira de bila sanfɛ nin ye Alakira yɛrɛ ka kumakan ye an b'a dɔn k'a fɔ i ye kɛnɛ sigi Alakira kama nin ye Alakira ka kanu dɔ de ye wa an b'a dɔn tuguni Alakira ye kumakan dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko adibu awladakum ala thalasa a y'a denw ladabu fɛn saba kan a y'a fɔlɔfɔlɔ kɛ jumɛn ye hubbu nabiyikum a ka nabiɲuman kanu Alakira kanu bɛ dɔn cogo di ni Alakira ma fɔ a ti dɔn dɛ ni Alakira furu ɲɛna de i bɛ Alakira dɔn k'a jira Alakira bagina nin yɔrɔ in na a y'a ka denmisɛnniya kɛ nin waati kɔnɔ a y'a ka kamalenya kɛ nin waati kɔnɔ a nana kɛ kira tuma min na a ye mun kɛ fo ka taa se a ka wafatu ma an b'a dɔn mawuludi ti dɔwɛrɛ mawuludi ye ninnu dɔrɔn de Alakira y'o de jira an fɔlɔ na a ye filanan jumɛn d'a kan a ko ale Alakira ka sokɔnɔmɔgɔw ko k'u fana jira denw na sabanan ye fɛn jumɛn ye a ko qira'atul Qur'an an ka kuranɛ kalan an ka hakili to kuranɛ kalan na an bɛ mawuluko min kɔnɔna na an b'a dɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam Alahu Taala y'a fɔ an ɲɛna لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين على الفاينة أنا ميري مكاينة كسبة ويفند مي على فنسيرة أمم ويفند مي على كوكالين أمم tuma min na ale ci kɛ ka bɔ an yɛrɛ kun na kɔrɔ a ma jinɛ ci aw ma a ma mɛlɛkɛ ci aw ma a ma wahana ci aw ma aw yɛrɛ adamaden ɲɔgɔn don aw bɛ ci aw ma n'o ye Alakira ba ye sallallahu alaihi wasallam ko ale y'o min kɛ ko a nana anw ma a bɛ anw kalan a bɛ anw lasaniya ko y'a sɔrɔ anw bɛ fili kɔnɔna na Alakira nani min kɛra ka na bɔ o kɔnɔ k'o jira an na k'an bɔ fili kɔnɔ ka sira jɛlen jira an na Alakira o fana barika dali an b'a dɔn o ye wajibi ye an ma an ka ɲi Alakira barika la sallallahu alaihi wasallam i k'a dɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam Alakira ka mawuluko la an b'a dɔn kuma minnu b'a la kumakanw ka ca kumakanw ka ca kosɛbɛ o ye fɛn jumɛn ye a ye min fɔ nin an ko a ma bi ni'mati rabbika fahaddis n'ala ye nɛɛma min k'i ye k'i k'a da kɛnɛ kan k'a jira i ka baro kɛ n'a ye an b'a dɔn an ka hadisa kitabuba dɔ bɛ yen n'o ye Bayhaqi ale bɛ kumakan dɔ lakale hadisa kitabu dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ ma ko Tabarani ale fana bɛ kumakan dɔ lakale ko atahaddudu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun ala ye n'a ye nɛɛma k'i ye k'a fɔ k'a jira mɔgɔw la o ye ala barikada dɔ ye mais n'ala ye nɛɛma min k'i ye i y'a dogo i ma sɔn k'a bɔ o ye ala fitiriwaleya o de kosɔn mawuludi bɛ sigi k'a bɔ kɛnɛma ka Alakira kanu jira maaw la a bɛ kɛ ni fɛn jumɛn ye tuguni Alakira yɛrɛ ka kumakan dɔ fana bɛ sallallahu alaihi wasallam Alakira ko cogo di uzkuru mahasina mawtakum waqfu an musawihi ko ni maa fatura n'a ye ɲuman min kɛ a y'u lakale o de ka ɲi a ka jugumanw a y'u to yen nɔ an b'a dɔn mɔgɔ tɛ yen nɔ min bɛ ɲuman kɛ ka tɛmɛ Alakira kan sallallahu alaihi wasallam o tɛ yen nɔ o kama tuguni an b'a dɔn mawuludi kɛli an b'a dɔn ko mawuludi fana kan ka kɛ o mawuludi kelen in na tuguni komi an y'a fɔ an ko kumakanw b'a la minnu ka ca minnu ye dɔ fɔ a la bidiya don a ɲuman don walima a juguman kuma caman fɔra mawuludi ko la dɔnnibaa ba min bɛ yen nɔ
i b'a fɔ ma ko Asqalani ale kumana kan an b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ sɔnna ale Asqalani bɛɛ sɔnna ye Asqalani kumana mawuluko la a ye mun fɔ mawuluko la a ko a ye jaabili kɛ a ye fɛn minnu ye mawuluko la a ye jaabili kɛ n'o ye dɔnnibaa ni kuma fɔra a ɲɛna ale ti girin k'a fɔ dɔrɔn ko tiɲɛ tɛ a tɛ sɔn a t'o fɔ a bɛ jateminɛ de kɛ kow la fɔlɔ o ye dɔnni o ye jɔyɔrɔ dɔ fɔlɔ a ye mun fɔ a ka kumakan na a ko mawuluko min filɛ nin ye ale y'a ta k'a lajɛ mais a ye mun fɔ kuma la a ko walakinaha ma'a dhalika mais ka fara nin bɛɛ kan minnu fɔra minnu ko ninnu y'a kɛ nin m'a kɛ قد اشتملت على محاسن وضدها أو كوني كبي مولوك بني كفن سيجي تقولوا مولوكولا دوا تاكي كذا كودو كما نما مسكا سرالا نما مسكا سرالا أكوتي أكو فمن تحرى في عملها نيكو بي مولوك نسيجي جت منك بارك سكون مولوك إلا كحكم كنا بددها مين مولوك سنا يرجع كابوما كان بدعة حسنة ko mawulu bi kɛ bidiya min cɛ ka ɲi a bidiya fɔ kun ye fɛn jumɛn ye an ka bɔ ka mɔgɔw sigi k'u sigi kɛnɛ kan ka mawulu kɛ kuma b'o nɔfɛ o la n'i y'a lajɛ bidiya dɔnnibaaw kumana bidiya yɛrɛ kan u ye bidiya tila ka taa sigiyɔrɔma 5 ɲɔgɔnna ma bidiya u y'a tila ka taa sigiyɔrɔma 5 ma bidiya dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko ye wajibi kɛli o ka ɲi ka kɛ o ye wajibi de o ye fɛn jumɛn ye kuranɛ an ka karamɔgɔkɛ bɔra ka yɔrɔ kuranɛ min kalan sisan an b'a dɔn kuranɛ la ala kira ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min ma fatiha walima kɛsira walima dɔnma ninnu si tun tɛ kuranɛ la ninnu si tun tɛ kuranɛ na mais nin kɛra ala kira kɔfɛ o sɔrɔla fɛn jumɛn fɛ kɛlɛ dɔ de kɛra sahaba kuranɛ dɔnna caman taara sahabaw farala ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ an ka ninnu kɛ kuranɛ na n'o tɛ ni ninnu bɛɛ taara kuranɛ dɔnbaa bɛna dɔgɔya mɔgɔ jumɛn bɛna se k'a kalan tɔnmi t'a la fatiha t'a la kɛsira t'a la dɔnma t'a la ni tanwuli o ko kuma t'a la u y'o farali min kɛ ɲɔgɔn kan k'o kɛ nin bidiya dɔ ye a fɔ nin ma ko nin bidiya wajibi nin ka ɲi ka kɛ a ka ɲi a ka ɲi ka kɛ ani nahaw ka taasira ka qayida minnu b'o kan o fana ka ɲi ka kɛ o ɲininen don o ye bidiya o y'a wajibi dɔ ye an mago bɛ fɛn jumɛn na bidiya ninnu kɔnɔna na i b'a ye bidiya dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko al-ibaha an b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ dɔnnibaa hakikaw u bɛɛ ye mawuludu ta k'a bila minɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko al-ibaha u y'a bila dagali de kɔnɔna na u ma kɛ haramu ye fiyewu u y'a bila o minɛn kɔnɔna na an dun b'a dɔn kuma bɛ fɛn mun nɔfɛ n'o ye ala kira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ taa dulon fɛn dɔ la ka sɔrɔ an ma ɲi ka dulon la o ye fɛn jumɛn ye ala kira ka sunna an y'o bila ka tugu bidiya dɔ nɔfɛ k'o ta ka ala kira ka sunna ye k'a to yen nɔ mais an ma kɛlɛ k'o nɔfɛ kɛlɛ bɛ kɛ fɛn mun nɔfɛ minnu ye secondaire de diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na mankan b'olu de nɔfɛ ka sɔrɔ ala kira ka sunna an y'a ye k'a to yen nɔ o ye fɛn jumɛn ye misiri kɔnɔna na an filɛ ka kuma micro min na a bɛ bɛɛ ka misiri kɔnɔ bɛɛ bi kuma la i k'a dɔn nin micro min filɛ nin ye ala kira ka waati kɔrɔ nin kun t'a la misiri tun bɛ wele da de la o ye ala kira ka sunna de ala kira an y'a ka sunna bila an tugura bidiya dɔ nɔfɛ an bɛɛ sɔnna o ma wa an bɛɛ bi baara kɛ n'o ye an bɛɛ bi baara kɛ n'o ye an b'a dɔn mawulu a bɛ hukumu min kɔnɔna na a bɛ ibaha kɔnɔna na dɔw fana bɛ yen nɔ a fɔ ma ko makuruhu dɔw fana bɛ yen o ye haramu ye an b'a dɔn mawulu tɛ nin si kɔnɔna na an b'a dɔn an bɛ alakira min ka kɛnɛ kan n'i ye fɛn o fɛn kɛ alakira ko la an b'a fɔ i ye fitinin dɔrɔn de kɛ alakira n'i ye fɛn o fɛn kɛ alakira ko la i ye fitinin kɛ dɔnnibaa dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma ko abu naim
aleka kitabu kono aya sebe ala kira sallallahu alaihi wasallam nabila Musa ka kili wati cɛ dɔ de tun bɛ yen nɔ dugu kɔnɔna na maaw m'a jate u m'a kɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ y'a kɛ maa lankolon mɔgɔ mago t'a la a yɛrɛ kɛcogo fɛ ala y'a kɛ nin cɛ in a fatura tuma min na u y'a su de ta ka taa bila ɲaman sunugun na parce que bɛɛ bannen don a la mɔgɔ bɛɛ tigɛlen don a la Allahu Taala ye mun de fɔ a ye mɛlɛkɛ ci nabila Musa ma ko taa fɔ nabila Musa ɲɛna u taara cɛ min su bila ɲaman sunugun kan taa ta i k'a ko i k'a su sigi nabila Musa ale ni Ala tun bɛ kuma wa ale ja kun ka gɛlɛn dɔɔnin Ala la a ko ale bɛ ɲininkali kɛ ale tɛna se ka nin kɛ ten dugu kɔnɔna na dugu kɔnɔ mɔgɔw banna nin na k'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ mɔgɔ kuntan don Allahu Taala bɛ ale bila a ka nin kɛ ka da mun kama Allahu Taala ko a ma ko nin cɛ min fatulen filɛ nin o Tawureta kitabu kɔnɔna na n'a kun sera Alakira tɔgɔ sɛbɛnni ma a b'a ta k'a da da la k'a da ɲɛna k'a embrasser a y'o min kɛ Alakira kama dɛ Ala ko nabila Musa ma k'a ta i k'a ko i k'a siri wa ne b'a kisi Alakira kama nin na a b'o ɲa a bɛ nin lakali a ka kitabu la an b'a dɔn o la i ye fɛn o fɛn kɛ Alakira ko la an b'a dɔn fitinin de don fitinin de don an b'a dɔn tuguni an bɛ kɛnɛ min kan parce que an mana sigi kɛnɛ kan an sigilen don maouloud kɛnɛ kan diyagoya an bɛ kuma maouloud la mais an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye kalanbulon ka kɛnɛ ye an b'a dɔn kalan ale de ye premier yɛrɛ kalan de ye premier ye foyi tɛ yen min b'ale ye Alakira sallallahu alaihi wasallam aya fɔlɔ min jiginna Alakira kan ni sura fɔlɔ min jiginna Alakira kan o kɛra fɛn jumɛn اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم nin fɔra Alakira ɲɛna k'a ka kalan de kɛ Alakira ye mun fɔ a ye Sidina Jibrila k'a bɛ mun kalan Sidina Jibrila y'a minɛ a y'a bisi a ko Alakira kalan Alakira ko ma ana bi qari'in k'ale tɛ kalanba ye k'a bɛ mun fɔ fo ka taa se siɲɛ sabanan ma tuma min na a ko n bɛna kalan kɛ ni mun ye Sidina Jibrila ye nin fɔ a ɲɛna ko kalan ni dama ma tɔgɔ ye an b'a dɔw la k'a fɔ kalan ye ko yɛrɛ kun de ye diinɛ tɛ se ka dɔn n'ale tɛ maouloud jara ye cogo cogo ye maouloud kɛ cogo cogo f'a ka sɔrɔ i b'i ka diinɛ dɔn f'a ka sɔrɔ i b'i ka diinɛ dɔn an b'a dɔn kalanbulon min bɛ yan nɔ an bɛ dugawu de kɛ kalanbulon ye Ala ka kalanbulon ye Ala k'a yiriwa Ala k'a dɔnni Ala k'a sabati a kɔnɔ ni minnu kalanna olu ka to kɔnɔ da'iyan ila Allah bi iznihi was sirajan munira wa bashiril mu'minin وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ثم الصلاة والسلام على من لولاه ما وجد للوجود وجود الواسطة العظمى النعمة الكبرى المبعوث رحمة للعالمين القائل وهو الصادق المصدوق إنما أنا رحمة مهداة وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وكل من والاهم بإحسان إلى يوم التناد ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد الحسني التجاني الشريف وارضى عنه رضا نصبت بعده يا همة الشيخ اهدري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها ننال أوتارنا سيداتي وساداتي آبائي وأمهاتي إخواني وأخواتي أحييكم بأحسن تحية وأزكى تسليما ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. أمبالنا أسلامه أنا أفولي أسلامي كفولي. katangani Allah subhanahu wa ta'ala fa kanina au bele jelen kishika bo anjugu toroma amin ka ala tanu
ala min talinga kan ala min n'ale de danfɛnw kunnadiya ni alakira bangeli ye wallahi ka tila ka danfɛnw kanda k'u bila a ka siratigɛ tilelen kan ni alakira sallallahu alaihi wa sallam cili ye ale de ko alakira ma ka kuranɛ ba in kɔnɔ a ko yaa e nabi ɲuman anw masa taala de y'i ci k'i kɛ nisɔndiyaba ye maa la maa min sɔnna ka tugu i kɔ ni alijinɛ ye k'i kɛ sɔnsiraniba ye maa la maa min banna ka tugu i kɔ ni tasuma ye ka tila k'a f'i ɲɛna ko ni minnu sɔnna ka tugu i kɔ k'i ka olu nisɔndiya k'u nisɔndiya ni mun ye k'a f'u ɲɛna ko ni Alahu Taala kelen don ka ninyɔrɔ belebele bila olu tigilamɔgɔw ɲɛ a ma ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka kisi ni nɛɛma caman a k'o kɛ cɛ kan cɛ jumɛn ko don cɛ min n'ale tun tɛ sɔrɔfɛnw minnu sɔrɔla ye olu tun tɛ sɔrɔ ye o ye cɛ jɔn ye o de ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ni alakira tun tɛ foyi tun tɛ yen wallahi foyi tun tɛ yen alakira de ye ala ka danni si ye ala tun bɛ yen k'a sɔrɔ fɛn tɛ yen huwa wahidun fi zatihi wa wahidun fi sifatihi wa wahidun fi af'alihi ala yɛrɛ zatu la ala ye kelen ye a ka mankutu la a ye kelen ye a ka kɛtaw la a kelen pe de don ani mɔgɔ tɛ jɛ ala bɛ yen depuis bɛ yen yɛrɛ tɛ yen ala bɛ yen waati min na ala nana laɲini ka danfɛnw da a ye jɔn de fɔlɔ da o de ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam o de y'a to n'i ye bonda takhmisu lajɛ a bɛ kuma i ye a b'a f'i ɲɛna ko lawlahu ma ulqiyat uzrun wala nazrun lawlahu ma unzilat ayun wala suwarun lawlahu ma khuliqat shamsun wala qamarun فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم والله akoni alakira tunte qur'an min jiginanga ka fanyana ayeni ke ayeni dabla ayeni ke lile kay wado aljinana ayeni toye lile ke sawe ka ukishi tide mun tira tide ba ke nani ba mugani nani koni alakira tunte koni shitunte koni alakira tunte sallallahu alaihi wa sallama ko kalo tunte dolo tunte kile tunte kunte e hakili bina ni fɛn o fɛn ye ala ka danni na ko ni ala kira tun tɛ ko ni si tun tɛ yen wallahi a ko nka ko e ni ne ka dɔnni da ala kira la o de ye dɔrɔn an b'a fɔ ko ala kira ye farikolotigi ye a banna o ye ne ni e ka dɔnni da ye ala kira la n'o tɛ e bɛ fɛn fɛn miiri ala kira b'o bɛɛ sanfɛ wallahi a b'o bɛɛ sanfɛ ni ala bɔra yen ala n'a ka ala ya n'o bɔra yen i tɛ foyi sɔrɔ dugumakolo kɔ kan bilen sankolo kɔnɔna na ala ka danni kɔnɔ k'i bɛ min ni ala kira suma wallahi o tɛ yen n'i ye ala ka danfɛnw jateminɛ k'a lajɛ ala ka danni na ala ye adamaden de bonya ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan wallahi a y'o fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ walaqad karramna bani adam a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la danganiya ɲɛma ne Alahu Taala de ye adamadennin bonya wallahi o adamadenninw n'i y'olu fana ta k'u lajɛ mɔgɔ min bɛ yen n'a ka bon ni bɛɛ ye olu la o de ye nabi ɲumanw ye maa si tɛ nabi ɲumanya jɔyɔrɔ sɔrɔ i ka bato t'a sɔrɔ
i ka ala deli t'a sɔrɔ i ka foyi t'a sɔrɔ fo ni ala ye jɔn minnu kanu ni a ye wolu de k'a ka nabi ɲumanw n'a ka cidenw ye wa o nabi ɲumanw ni o cidenw minnu ka fisa ni bɛɛ lajɛlen ye ala ye alakira de kɛ wolu ka kuntigi ye donc an kɔni bɛ se k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ala kɔrɔ ye alakira farikolotigi don sen b'a fɛ i ko sen bɛ anw fɛ cogoya min na bolo b'a fɛ i ko bolo b'a fɛ cogoya min na alakira bɛ sunɔgɔ i n'a fɔ an bɛ sunɔgɔ alakira fana bɛ sunɔgɔ an bɛ muso furu alakira bɛ muso furu an bɛ den sɔrɔ alakira bɛ den sɔrɔ mais wallahi e ni ne ni alakira tɛ kelen ye shayiru y'o de f'i ɲɛna a ko muhammadun basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bayna al hajari nisbatuha fil anami nisbatuhu fil anami ka nisbatul yaquti bayna al hajari a ko muhammad ye farikolotigi ye i n'a fɔ ne ni e ye farikolotigi ye cogoya min na ko nka ko alakira ni farikolotigi tɔw man kan wallahi ani ne ni e tɛ kelen ye n'a bɛ kuma a kuma cogo ni ne ni e kuma cogo tɛ kelen ye n'a bɛ yɛlɛ a yɛlɛ cogo ni ne ni e yɛlɛ cogo tɛ kelen ye n'a bɛ sunɔgɔ a sunɔgɔ cogo ni ne ni e sunɔgɔ cogo tɛ kelen ye n'a dajɛra a daji cogo ni ne daji cogo tɛ kelen ye wallahi alakira ye sahabaw dabaliya ban minnu y'a ye a y'olu dabaliya ban parce que u ma danfɛn ye danfɛn min bɛ yen ko alakira cogoya tɛ yen wallahi a tɛ yen ya rabbi ala ka nafa n'a hɔrɔma ye amina rabbi o kumana o alakiraba in ale de ye ala ka dani si ye ale alakira ale de ye wasitatul uzma ye an bɛ se ka min don an ni ala ni ɲɔgɔn cɛ fɛn foyi tɛ danfɛnw bolo dugumakolo kɔ kan k'a fɔ u bɛ se ka min don u ni ala ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ alakira kan o tɛ yen o de y'a to an b'a fɔ mawuludukɛlaw ye a y'a cɛsiri dɛ a kana dabila dɛ a y'a kɛ su a k'a kɛ tile a y'a kɛ kalo daminɛ a k'a k'a laban a k'a k'a cɛmancɛ a se kɛra aw ye waati o waati aw ye mawuludu kɛ ala y'o de fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ a bɛ ka kuma alakira fɛ a ye mun fɔ alakira ɲɛna kuranɛ kɔnɔna na a ko kul bifadlillahi wa birahmatihi فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم انا بك كما لك لا دفه ايوه اكو محمد في منتو نينا كو alaka fasamantia ani alaka nyama ku ka nisojani oye ani alaka hine ku ka nisojani oye ko daga du la ka teme ube fen wo fen fara ɲɔgɔn ka diɲɛna ya jabiye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya ni alakira bangeli ye ja o ka fisa ka tɛmɛ o kan parce que arahama min bɛ nin aya in kɔnɔ anw tɛ mɔgɔ musulahaw la koyi anw tɛ rahama kɛ mɔgɔ wɛrɛ si ye fo n'a kɛra alakira ye munna n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ kuranɛ tafsiri bɛ tila ka taa tilan yɔrɔ dama dama ma dɔnnibagaw ye kuranɛ tafsiri tila ka taa tilan yɔrɔ dama dama ma a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye n'o ye tafsir bɛɛ lajɛlen na sanfɛda ye o de ye tafsir al-Qur'an bil-Qur'an ka kuranɛ aya dɔn k'o kɔrɔ fɔ ni kuranɛ aya dɔ ye ne ye tafsir bɛɛ lajɛlen na sanfɛda ye a filanan n'o bɔra ye jumɛn bɛ na martaba filanan na inda al-mufassirin o de ye tafsir al-Qur'an bis-sunna ka kuranɛ kɔrɔ fɔ ni alakira ka hadisa ye n'o bɔra ye tafsir jumɛn bɛ na o kɔfɛ tafsir al-Qur'an bi qawli sahaba ka kuranɛ kɔrɔ fɔ ni sahabaw ka kumakan ye munna o bɛ tugu o la ka d'a kan sahabaw de ɲɛ dara alakira kan alakira ye kuranɛ tafsir olu de ye olu de fana y'a di tabi'unaw ma olu y'a di tabi'unaw ma ka na se an ka nin asuru dɔnnibagaw ma u ka kuranɛ tafsir sɛbɛn o bɛ sɔrɔ ka tugu o la donc n'o bɔra ye tafsir al-Qur'an bi qawli al-ulama ye dɔnnibaga minnu nana
sahabaw kɔfɛ donc olu ka kumakan kuranɛ bɛ tafsir ni o ye mais min ka bona bɛɛ o de ye tafsirul Qur'an bil Qur'an ye bon n'an ye kuranɛ bɛɛ ta k'a lajɛ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ ka kuma ye a ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un a ko Muhammad a f'u ɲɛna ne Allah ta'ala ka ɲama ni ka fasamantiya ani ne Allah ta'ala ka hinɛ u ka nisɔndiya ni o ye ko dangadu la ka tɛmɛ u bɛ fɛn min bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ dugumakolo kɔ kan n'o kɛra tiɲɛ ye o n'an ye kuranɛ bɛɛ woloma k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Ala bɛna hinɛ dɔ ta k'a sɛmɛ cɛ dɔ la a t'o hinɛ ɲɔgɔn sɛmɛ maa si la o ye jɔnni ye o de ye Alakira ye sallallahu alaihi wa sallam a ko Muhamadu ma kuranɛ kɔnɔ a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wallahi Ala ye ne fɔ Alakira ɲɛna donc hinɛ in ye jɔnni ye Alakira de don o tuma na an b'o de fɔ aw ɲɛna mawuludukɛlaw a y'a nisɔndiya ko mawuludu ye bidaa ye a y'a f'u ɲɛna ko n'a kɛra bidaa ye ko Seydina Abubakar ye bidaa kɛ ni e limaniyara ka kɛ limaniya jɔn ye ka kɛ Ala dɔnbaga ye wallahi tɛ Ala dɔn i n'a fɔ Seydina Abubakar ye Ala dɔn cogoya min na parce que Alakira seereyara ni Seydina Abubakar ka limaniya ye Ala seereyara ni Seydina Abubakar ka jɛɲɔgɔnya ye ni Alakira ye Ala ko kuranɛ kɔnɔ saniya snayni iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana Allahu akbar o de y'a to silamɛw Alakira kɔfɛ Seydina Abubakar de bina a y'a hakili to o la dɛ wallahi Ala yɛrɛ de seereyara ni Seydina Abubakar ka jɛɲɔgɔnya ye Alakira la a ko waati min na u bɛ kuluwo kɔnɔ ni tɔ kelen dɔ bɛ ka kuma a filanan fɛ min bɛ ka kuma o ye Alakira ye a bɛ ka kuma a filanan min fɛ o ye Seydina Abubakar ye k'a jɛɲɔgɔnkɛ k'a bɛ ka kuma o fɛ o ye Ala ka seereya ye Seydina Abubakar la ni Alakira ka jɛɲɔgɔnya ye wa Alakira yɛrɛ seereyara Seydina Abubakar la dɛ Alakira ye mun fɔ a ko ni ale manton bɛɛ lajɛlen ka limaniya ko n'o bila la balance fankelen na ka Seydina Abubakar ka limaniya k'o bila balance fankelen na ko Seydina Abubakar kelen ka limaniya bɛ an bɛɛ ka limaniya pesi n'an ko ko mawuludu ye bidaa ye Seydina Abubakar ye bidaa kɛ Seydina Abubakar kɔfɛ jɔn de bɛ na Seydina Umar ninnu fila bɛɛ ye Alakira burankɛw ye a ye dɔw ta a y'a ta di dɔw ma Alakira ka sahaba 4 bɛɛ buranya b'a n'u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ man ka maga ninnu na i man ka toucher ninnu na wallahi ni magara Alakira ka sahabaw la ni touchera Alakira ka sahabaw la Seydina Abubakar Seydina Umar Seydina Ousmane Seydina Ali wallahi ni touchera ninnu na i ni Alakira de bɛ ɲɔgɔn na wallahi maa si kana fɔ k'a b'u ka kɛlɛ kɛ Ala b'u ka kɛlɛ kɛ Alakira b'u ka kɛlɛ kɛ wallahi mais ni cɛ 4 min filɛ nin ni cɛ 4 bɛɛ lajɛlen ye bidaa kɛ a bɛɛ bi diinɛ kɔnɔ n'an y'a bɔ diinɛ kɔnɔ bi taacogo yɛrɛ t'an na wallahi taacogo foyi t'an na o de y'a to n'i ko bidaa an b'a f'i ɲɛna e ka bidaa ɲini k'a dɔn fɔlɔ bidaa yɛrɛ ye min ye fɔlɔ n'i ye bidaa dɔn i bɛ sɔrɔ ka n'a dɔn n'a y'a sɔrɔ mawuludu ni bidaa don walima n'a y'a sɔrɔ bidaa tɛ bon hali n'a kɛra bidaa ye yala a kɛli bɛ bɛn wa ou bien a tɛ bɛn wa dɔnnibaga de bɛ se k'o walawala anw tɛ lamɛn o la o yarabi Ala ka faamuyali ko ɲuman Ala k'o di an ni silamɛw ma amiin o kumana n balima silamɛw a ko Alakira de ye wasitatul uzma ye an bɛ se ka fɛn min dɔn an ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ o belebeleba o de ye Alakira ye wa anw ye nin kɛnɛ in sigi an b'a sigi dɔ wɛrɛ kama an y'a sigi wallahi k'an bɛ Alakira fɛ wa nin kɛnɛ in bɛ seere an ye alikiyama jɔ don Alakira ɲɛkɔrɔ Ala k'o kɛ da o la dɛ a ye kana siga o la fewu fɛn n'an seereyara ni o ye Ala ta'ala b'o kɛ an ye Alakira sallallahu alaihi wa sallama a fatura a tɛ diɲɛ na yan mais a b'an kalama Alakira b'a ka sahaba bɛɛ kalama wallahi nin kɛnɛ min filɛ ka sigi Alakira b'an kalama a y'o de fɔ k'a sɔrɔ a ma fatu a ko ne ka sahabaw a ko ne bɛ min fɔ aw ɲɛna n'a ni Alakira fatura ka dogo aw la i b'a sɔrɔ n dogolen don aw de la n'o tɛ ɲɛnɛma bɛ n kaburu kɔnɔ wallahi wa o tɛ Alakira kelen ye dɛ o ye nabi ɲuman bɛɛ ye o ye sahaba bɛɛ ye o ye silamɛ mumini bɛɛ ye a bɛɛ ɲɛnɛma bɛ a kaburu kɔnɔ Alhamdulillah o kɔfɛ kalanbulon in kalanden dɔw u nana kana walandaw di an ye min sɔrɔ la ne ni aw ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ Ali ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa salim
wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne tɔgɔ ye Aja Kadija Bure ka bɔ Sɛbɛninkɔrɔ Cité Ifa Bakola. Ne ye Darusalam kalanden dɔ ye. Bi walanda min bɛ ne bolo k'a ɲɛfɔ aw ye o de ye seli faridaw ye. Seli nafa ka bon kosɛbɛ silamɛya la sabula silamɛya jɔsen 2nan don. O kama ne b'a ɲini aw fɛ yani an k'an kɛ seli kan an k'an ɲini ka faridaw dɔn. Seli farida o ye 14 de. A farida fɔlɔ o ye ka seli ŋaniya siri. A 2nan o ye ka kibaru fɔlɔ fili. A 3nan o ye k'i jɔ kibaru fɔlɔ filili ye. A 4nan o ye ka fatiya kalan. A 5nan o ye k'i jɔ fatiya kalanni ye. A 6nan o ye k'i kinberekun minɛ. A 7nan o ye ka wuli ka bɔ kinberekun minɛ la ye. A 8nan o ye ka sujudu kɛ i ten kan. A 9nan o ye ka wuli ka bɔ sujudu la ye. A 10nan o ye k'i tilen seli kɔnɔna la. A 11nan o ye k'i mafagoya. A 12nan o ye ka faridaw dada ɲɔgɔn kan. A 13nan o ye ka salamu alaikum fɔlɔ fɔ. A 14nan o ye ka i sigi salamu alaikum fɔlɔ fɔli ye. Ni ne kun bɛ ne bolo bi k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. N bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn o fɛn sen sera an ka nin kɛnɛ sanuman in kan. Fɛn o fɛn m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ. Ala ka san wɛrɛ ta yira an na an si la kɛnɛ na. Wa duwawu fɛn o fɛn kɛra nin kɛnɛ in kan bi ne b'a ɲini Ala ka nɛɛma se an ka silamɛ suw bɛɛ lajɛlen ma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulika wal katimi lima sabaka nasiril aki bil aki wala adi ila siratika al-mustaqim wala alihi aqdarihi wa miqdari al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni ya balmamuso ni aka gɛrɛbudeni mankan ye min bɛ kalan na Darusalam la. Aw balimamuso Aramata Dramé de mankan ye ka bɔ Darusalam kalan bulon na. Hadisa 2 de bɛ ne bolo wa fi sahihayni n y'a minɛ hadisa kɛnɛman 2 la anna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ Ala ka ciden nɛɛma ni kisi b'a ma k'ala a ko iza da'a rajulu imratahu ila firashihi ni cɛ y'a furumuso wele ka taa dilan ma falam ta'tihi amana la'anatuha al-malaikatu hatta tusbiha danga fo ka taa dugu jɛ. Wa kala sallallahu alaihi wa sallam ciden ko ngo tuguni law kuntu amira ahadan ni ne kun bɛ mɔgɔ kelen yamaruya an yasjuda li ahadin a ka sujudi bɛ maa kelen la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha n kun bɛ muso yamaruya a ka sujudi bɛ a furukɛ. Rawahu Tirmizi ye ma filɛ. Wa kala sallallahu alaihi wa sallam ci b'a ko tuguni iza sallaytul mar'ata khamsaha ni muso y'a ka farida 5 seli wa sawamati shahraha a y'a ka sunkalo kalo sun wa hafizat farjaha a y'a ka taafo bolo tanga wa atati zawjaha a y'a furukɛ labato dakhalatil jannatu rabbaha a bɛ don a ma ka aljanna kɔnɔ. Sadakallahu al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ilma uglika wal katim ilma sabaka nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi akka qadrihi wa miqdarihi azim. Mena silamɛya foli kɛ silamɛ jamala wa badi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ne aw balimamuso aw denmuso an'aw ka kalanden ɲagale tunkara ka bɔ Darusalam kalanso la. Bi suratu Yasin ne bɛ ne bolo ne bɛn'o kalan bɛɛ ko mɛn. Yasin ale ye kalan ye min nafa ka bon kosɛbɛ kuranɛ kɔnɔ. N y'a sɔrɔ dɔnnibaw la an'an karamɔgɔbaw la ko ni dusukun bɛ kuranɛ la ko Yasin ye kuranɛ dusukun ye.
donc a lamɛntilo a n'a waliyatilo ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye bisimilahi rahmani rahim suratu yasin wal qur'anil hakim laminal mursalina ala siratin mustaqimin tanzilan azizi rahim litunzira kauman ma unzira aba'uhum fahum gafiluna bilhaqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haka qadrihi wa miqdarihi lazim. Baada assalamu alaikum. Ne yaw balmamso ye madame Kamara Ramata Sow ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ cité Ifa Bakola. Ala sɔnna ka ne kɛ Darusalam kalanden ye. Ne bɛ Ala barika da. Ala sɔnna ka ne kɛ Darusalam kalanbulon ɲɛmɔgɔ ye. Bi ne ka walanda bɛ seli suna de kan. Seli suna ye 16 de ye. A fɔlɔ o ye ka seli jɔ n'an b'a fɔ a ma ko likama. A filanan o ye ka sura kalan ka da kan. A sabanan o ye ka kalan kɛ k'i jɔlen to. A naaninan o ye ka gundo kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min kan ka gundo ɲɔgɔn ɲa. A duurunan o ye ka danganamayali kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min kan ka da kɛnɛ kan. A wɔɔrɔnan o ye samiya Allahu liman hamdahu min bɛ seli kɔnɔ. A wolonwulanan o ye tahiya kalanni ye seli kɔnɔ. A seginnan o ye ka tahiya kalan k'i sigilen to. A kɔnɔntɔnnan Allahu akbar fɛn fɛn bɛ seli kɔnɔ a bɛɛ ye sunna ye fo n'a bɔra Allahu akbar fɔlɔ la. A tannan sura kalanni min bɛ kɛ ka da alifatiya kan. A tan kelennan o ye salamu fɔlɔ min bɛ bila k'i kan kɔrɔta n'o ye. Falhamdulillah kalanbulon in kalandenw ka walandadiw kɔfɛ kuma nana kuncɛ ni Cherifukɛ ka kuma ye n'o ye Cherif Abduraouf Tijani. An min sɔrɔ la ne ni aw ka jɛ an k'o seereya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه سيدي وأخي الفاضل الشيخ محمد تراوري وزوجته الفاضلة وهي والدة لنا أيضا سيدة فاطمة درامي وابنهم البار والأستاذ والمدرس المغوار الإمام تراوري جزاكم الله عنا وعن الخلافة العامة للطريقة التجانية عن كافة أحفاد شيخنا ومولانا سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن أسرتنا أسرة بابا محمد درامي وخليفته الشيخ محمد منير درامي خير الجزاء على دعوتكم لنا لحضور هذه المناسبة الطيبة مناسبة مولد النبي صلى الله عليه وسلم مناسبة نصرة رسول الله صلى الله عليه وسلم مناسبة نصرة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم مناسبة الفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم جزاكم الله عنا وعن الإسلام كل خير بدعوتكم لنا للحضور لهذا الشرف العظيم وحضور هذا الأجر والثواب ومشاركتكم إياه بكل معانيه وشكرا جزيلا لكم. أنا شرفك سيدنا شريف عبد الرؤوف التجاني. نعم. أيها الله سبحانه وتعالى في أكان رجع الشيطان لا حلنا تكنكاي. وسبا أيها الله سبحانه وتعالى تنو أني تنولي ميكاكا. وسبا كسولي جامعين الله سبحانه وتعالى في على كرب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. كجي جامعين الله سبحانه وتعالى في أنكر
karamɔgɔ ye n'o ye Maulana bin Abbas Ahmad Tijani ye o kɔfɛ a y'i sara an ka karamɔgɔkɛ la an ka sheikhu la n'o ye Sheikh Muhammadu Traoré ye a y'i sara furumuso ɲuman na n'o ye an ba ye Seyida Fatimata Darame a y'i sara a denkɛ barikatigi la n'o ye Alimami Traoré ye o Alimami Traoré ni a y'a mankutu k'a fɔ mɔgɔ kalannen don mɔgɔ kalannen min don a cɛfarin dɔ don mɔgɔ kalannen min don a dɔnnibaa dɔ don o y'i sara jama bɛɛ lajɛlen la cɛ fara muso kan denmisɛn ni maabakɔrɔ k'a fɔ a bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ni ale yɛrɛ tɔgɔ barikama ye a bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ni khalifaba tɔgɔ barikama ye ni o bɛ bolo ka bi Cheikh Tidiane ka bolo n'o ye Sidi Bel Arabi Tijani ye a bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ni a balimakɛ n'a ka kalanden tɔgɔ ye n'o ye Cheikh Muhammad Muniru Darame ye k'a fɔ a bɛ a fo k'a barikada a ye ale kɛrɛnkɛrɛn ni weleli ye ka na fara a kan ka kɛnɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min n'an sigikun ye alakira ba ko ye sallallahu alaihi wasallam kɛnɛ min n'an sigikun ye alakira sallallahu alaihi wasallam ko fɔ a sigikun ye k'a ka sunan n'o y'a ka taasira ye k'o ko fɔ a sigikun ye ka dɛmɛli jira a sigikun ye ka yafara ni a ye o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni dan t'a la ni aw y'ale wele ko a kana fara ale kana fara aw kan k'o baraji dilan an ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ t'ale bolo ale ka a fo la k'a barikadaw la k'a ɲini Ala sɔnna ta'ala fɛ Ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen jidi bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka da waatiw cogoya kan an sera ka min sɔrɔ ka d'aw ma o de kun ye nin ye i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogoya min na nin kun y'an ye Sebeninkɔrɔ kɔrɔ secteur 1 na Tarawelelakaw ka denbaya la Darul Salam kalanso musobaw olu ka mawluduba kɛnɛ kan min sigiliw fɛ ka bɛn décembre kalo tile 5 ma san 2020 kɔnɔna na mun sɔn k'u ka nisɔndiya jira Alakiraba ka bangeli la an b'a deli Ala fɛ kalanbulon in Ala ka barika don a la duwawu kelen ninnu Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ye ani silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum hayakumullah. Kurasi asimiga